Galondi segati eme tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati eme tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati eme tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila. الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبدين تبسر فلا لجبا ملكنا ملكوكا كوفوكا ولنيماندو سنغا أنيواتي au kanyama dalila ka ala tanu ala minye misiri joli ka mankutu aka kurane bakono kishini nema ko nyine Allahu fe aka ke danfe wala so heremaka Muhammadu kodo ani asomogo sanumamu ale min ko aka kuma kan sanumamu na ni ma minye sojo Allahu taala ye jiye kono ya halna kera kono nyaga nyogona ye fo Allahu taala ka joli ke otigila maye ali jine kono bi wajuli kana kono ambawla duniya ka fo ambe seku kerenkerene ala Dar Salam kaw ala yuka misiri bleni u garjige do ka ke juma misiri baye min dayeleni hukumu bela jelenkera ka ben marsi kalo sambafla ani mugani woro alislam jama e kenen sheria alquran sanuma o kalana dalailul kairati ila kansoli ninka olucha mankeni kenen kono kasroka qur'an duga kala angaje anko sheria nyogon fe الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واغش بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واغض بها ديوننا واصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها هوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وأنس بها واشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على رؤوسنا وسقل بها يا رب موازنا سناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتاوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتنا اللهم في دارين برؤيتي وثبت قلوبنا على محبتي وسامنا على سنتي وتوفنا بعد طول العمر ونيل المراد على ملتي واشرنا في زمرتي الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بمن توت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأوردنا هوده الأصفى واسقنا بكاسه الأوفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمي من قبل أن تميتنا وأتم علينا الإقامة بحرمك وحرمك صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى اللهم إنا نستشفى به إليك إذ هو أوجه الشفاء إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من نقسم بحق عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكسرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتقاصلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات
فنيم المشتكى إليه أنت يا ربي بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتصر فلا تبيدنا وببابك نكي فلا تتردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير معالنا وحقق بزيادة أعمالنا واختم بسعادة أجالنا هذا ظلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يصونا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مامول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها والتب بنا وبهم في خدائك وكذلك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها والتب بنا وبالأموات في خدائك وكذلك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا والك الكفرة أعداءنا وأمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فريته ولا غما إلا كشفته ولا مريضا إلا عافيته ولا عدوا إلا قزلته ولا ميتا إلا رحمته ولا ولدا إلا أصلته ولا شيئا إلا عنت ولا طالبا إلا علمت ولا حاجة من هوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا لا قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. alhamdulillahi rabbil alamin. Ka kon juma yɛrɛ seli ɲɛ an ka laselikɛla ale ye laselike an ye n'a bɛ fɔ ma ko kabila kutuba min bɛ an su ka kɛ misiri matarafali kan an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. O kuma misiri a kan ka kɛ kalanyɔrɔ o kan ka fara a kan an k'an ka diinɛ ɲɛɲini a kɔnɔ an k'an ka taasiraw dɔn a la an k'an ka seli kiitiw dɔn a la fɛn min b'an ka diinɛ ɲɛ an k'o dɔn a la fɛn min bɛ diinɛ tiɲɛ an k'o ɲini k'o dɔn a kɔnɔ. O kuma misiri a dabɔlen don kalanyɔrɔ kama ko kalan an k'an jija maa min mana dɔnni kɛ a y'a lajɛ an ka mɔgɔw kalan an ka mɔgɔw bolo minɛ k'u bila kalan sira kan madama n'an y'o kɛ o kalandenw b'u ka kalan na o bɛ ka kalan min kɛ ko lahara jɔ don o baraji o t'i ni maajɛ ye. A filanan wa aw ajira naharan ko walima maa min ye kɔ dɔ se ka mɔgɔw ka mago dilanla dɔ ta e ye kɔ dɔ se mɔgɔw ye bako ka gɛlɛ jiko ka gɛlɛ ka kɔnse mɔgɔw ye o kuma o ye a filanan ye. A sabanan o bɛ ka kɛ an fɛ yen yan ka aw hafara bi'iran walima ka kɔlɔn dɔ se adamadenw jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na ko an ka kɔlɔn se olu ye madama an ye kɔlɔn se olu ye n'o ji bɛ ka bɔ olu bɛɛ ye sadakatul jariya ye. Kira y'o fɔ ko iza matal insan in kata anhu min amalihi illa min salasin. Ni adamaden sara k'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bi jɔ fo n'a bɔra fɛn saba la. O fɛn saba o kuma riwaya de ye nin o dafa ko kira y'a fɔ ko saba dɔrɔn tɛ dɛ ko 7 don a 7 n bɛ ka o de fɔ. A 4nan ye jumɛn ye aw garasa shajaran walima ka jirisun dɔ turu e ye jiri dɔ turu o jiri min turula mɔgɔw bɛ ka jiriden dun mɔgɔw bɛ ka sigi a suma na madama o bɛ k'o jiriden dun madama o bɛ ka sigi o suma na o baraji bɛ sɛbɛn u ye fo alikiyama jɔ don. A 5nan aw bana masjidan walima maa min ye ala ka so dɔ jɔ ka misiri jɔ ala jati kosɔn. Misiri in ma kɛ misiri a ma kɛ misiri masjidu diraru ye tɔɔrɔ misiri
kira ye yamaruya kɛ ko k'o dɔw ci n'an mago bɛ misiri la an kan k'a jɔ nka karisa bɛ misiri jɔ fo an yɛrɛ k'an da jɔ kana silamɛya fara o misiri baraji tɛ a la dɛ baraji tɛ a la ko maa ko ka misiri jɔ ala jaati kosɔn i ka dɔrɔmɛ dɔnna misiri la a kɛra ala ɲɛna ala b'a dɔn i ye misiri baarakɛlaw dɛmɛ o bɛɛ bɛ a la ko ani misiri jɔli dɔrɔn dɛ ko ka misiri ɲɛnamaya misiri ɲɛnamayalen ye jumɛn ye e bɛna misiri la walima e kɛlen don k'i yɛrɛ di misiri baara ma o bɛɛ lajɛlen olu ka baraji o tɛ jɔ fiyewu fo alikiyama jɔ don a wɔɔrɔnan aw warasa musahafan walima ka kuranɛ dɔ san ka kuranɛ dɔ bila a fɔlɔ sisan misiri kalanyɔrɔ don e nana sisan i ye sarakatul jariya dɔ kɛ i ye wari dɔ bɔ i kunna k'a don kuranɛ na ka n'a bila misiri kɔnɔ ko silamɛw k'a kala madama n'u bɛ k'o kuranɛ kala o baraji o bɛ sɛbɛn i ye yarabi ala m'a kɛli nɔgɔyara an ma a wolonfilanan aw taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mawtihi ka den ɲuman dɔ to i kɔfɛ den min bɛ dugawu kɛ i ye i salen kɔfɛ o tuma ni an ye nin jate minɛ an b'a dɔn misiri jɔli baraji bɛ a la misiri ɲɛnamayali baraji bɛ a la nka kuma dɔw la n y'a fɔ kuma daminɛ na n ko an nisɔn ka di n ko nka n ko an bɛ siran ni mun ye kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ye kumakan dɔ fɔ kira ye kumakan dɔ fɔ kira ka o kumakan in a ko fɛn saba bɛ yen lahara jɔ don o saba olu b'u dama kasi ala ye fɛn saba bɛ yen lahara jɔ don olu saba ka dama kasi o bɛ di ala subhanahu wa ta'ala ma wa kira ko k'o dama kasi ko ala b'o minɛ dɛ ala b'o dama kasi minɛ a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye alimun bainal juhali ala ye dɔnni kalifa e ma i bɛ jahiliw cɛ la jahiliw tɛ t'i ɲininka u ka diinɛ na u ka sira tɛ e la e yɛrɛ ka sira ma ye foyi la e sigilen tora ten lahara jɔ don k'o dɔnnibaa b'a dama kasi ala i y'i ka nɔɔrɔ dɛnɛ ma sabu dɔnni ye nɔɔrɔ ye ala y'i ka nɔɔrɔ dɛnɛ ma ka ne bila dafɛnw cɛ la u mago ma ye ne na u ma t'u ka diinɛ ɲininkali kɛ ne na u m'u ka adamadenya siratigɛ ɲininkali kɛ ne na lahara jɔ don o damakasi ala b'o minɛ ala b'o damakasi minɛ a filanan ye jumɛn ye ko kuranun ka kuranɛ san ka kuranɛ bila i ka so e mago ma ye a la i tɛ kuranɛ kala i tɛ kuranɛ d'a kalanbaw ma i t'a ta gɔngɔ bi d'a kan lahara jɔ don o kuranɛ b'a dama kasi ala ne kun ye e ka kitabu ye ala e ye kitabu min di ne ma k'a kɛ ka n ka ɲɛnɛmaya dilan ayiwa ne kitabu u mago ma ye ne na dɛ u mago ma ye na u ma baara kɛ ni ye ni o dama kasi ala subhanahu wa ta'ala b'o dama kasi minɛ wa masjidun misiri min bɛ yen ni a dungew tɛ seli a kɔnɔ lahara jɔ don o fana b'a dama kasi ala ye misiri jɔra mɔgɔw ka mago ti a la u ka sira ti a la o ti na an b'a fɔ sisan an k'a lajɛ ko misiri bɛna dayɛlɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fa fo yɔrɔ bɛ koron mɔgɔw la nka n'o banna i b'a sɔrɔ mɔgɔw mago ti misiri la an ɲɛ b'a la misiri caman la alimamiw b'an jɛla yan hali aran 2 3 dafalen misiriw la a ka dɔgɔ dɛ maa caman bɛ yen e t'i ka diinɛ dɔn i ka nana seli alimami kɔfɛ alimami b'i ka doni ta e t'a dɔn e bɛ tila ka taa seli i yɛrɛ ye kun min bɛ seli la seli kan ka ɲɛɲini k'a dɔn i bɛ na alimami kɔfɛ i bɛ na i ka seli tugu alimami ka seli la ka ŋaniya siri ka seli alimami kɔfɛ alimami b'i ka jɔyɔrɔ ta nka e t'a dɔn e bɛ to i ka so kɔnɔ k'e b'i ta seli i ka so kɔnɔ aa caman bololankolon bɔlen don dɛ an k'an ka diinɛ ɲɛɲini an k'an ka diinɛ ɲɛɲini an b'a fɔ bi ni kuma diyara an na an b'a fɔ diinɛ tɔ min tora an bolo o ye seli hali o seli kɛcogoya ɲuman an di k'o ɲɛɲini k'o dɔn i bɛ selilaw bɔ k'u jɔ k'u ɲininka seli yɛrɛ bɛ kɛ kun jumɛn kosɔn min b'a dɔn o ka dɔgɔ baara minnu bɛ seli kɔnɔ a bɛ kɛ kun jumɛn kosɔn u t'a dɔn foyi tɛ seli la foyi tɛ seli kɔnɔ k'a daminɛ Allahu akbar la takbiratul ihrami la ka taa se salamu na foyi tɛ a kɔnɔ ni kun dɔ tɛ a la
kun dɔ bɛ a bɛɛ la e t'a dɔn i m'a dɔnbaa ɲininka i ma tugu a dɔnbaaw la i bɛ ala sɔrɔ cogoya di ala ko inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar ko seli de bɛ adamaden bɔ kolangolo la ani batarako ko k'i saniya ka bɔ a la nka e bɛ ka seli su ani tile e ti ka bɔ kolangolo la i bɛ ka kɛ kolangolo kɛbaa ye a ti k'i yɛlɛma seli ka ɲi wa ou bien a kɛra di wallahi seli ka ɲi e min bɛ k'a kɛ i bɛ sɔrɔ e de t'a dɔn o tuma ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun i ti fɛn min dɔn na i k'o ɲɛɲini i k'o dɔn misiri ye kalanbulon ye misiri ye kalanbulon ye misiri ye ɲɔgɔn bilasira yɔrɔ ye misiri ye diinɛ kalanyɔrɔ ye an y'a fɔ n ko seli kɔnɔ n ko an k'a ɲini an k'an ka seli dɔn adamaden i bɛ na seli la seli ti kɛnɛya ni seliji tɛ seliji yɛrɛ tali ɲuman hali mɔgɔw t'a dɔn kira mɔden fila hasan ni husein hasan ani husein o fila ye cɛkɔrɔba dɔ ye a bɛ ka seliji ta o fila ye cɛkɔrɔba dɔ ye cɛkɔrɔba in bɛ ka seliji ta seliji tatɔla cɛkɔrɔba fɛ cɛkɔrɔba in ka seliji ta cogoya ma o fila ja n'u nana fɔ a ye kodɔn kɔnɔna na o bɛ n'a fɔ e cɛkɔrɔba e ka seliji ta cogoya ma ɲi n'o kɛra o ti ɲɛ o de la dɔnnibaa dɔ ko ten ko maa min bɛ yen ko n'o bɛ fɛ k'ale lebu fɔ a ye jama cɛ la ko ale yafara ko a k'a n'a lebu to ɲɔgɔn na ko a k'ale n'a lebu to ɲɔgɔn na ko nka n'a b'ale kelen wele ka taa lebu fɔ a ye kɛrɛfɛ ko n'a ma fɔ a ye ko a ye ala k'a n'a seere ye alikiyama jɔ don hasan ni husein nan'u jɔ cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ u ko anw fa an bɛ fɛ e ka kɛ kiiritigɛla ye anw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye ne kɔrɔkɛ a ko k'ale ka seliji tacogoya ka ɲi ne ta ye ne yɛrɛ min ye dɔgɔnin ye ne fana ko ne ka seliji tacogoya ka ɲi n'a ta ye cɛkɔrɔba an bɛ fɛ e ka kiiri tigɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ e k'a lajɛ hasan ye kɔrɔbalen ye hasan ye seliji ta cɛkɔrɔba sigilen y'i kunkolo kɔmi husein ye seliji ta cɛkɔrɔba sigilen y'a kunkolo kɔmi o ko an fila ta la jeni ka ye a ko aw fila bɛɛ ta ka ɲi ne de ta man ɲi n'i ti maa ɲininka i b'a dɔn wa n'i ma gɛrɛ a dɔnbaaw la i b'a dɔn wa o tuma an bɛ don seliji kan ka ta k'a ɲɛ dɔn karamɔgɔw bɛ k'u se kɛ bi u bɛ ka seliji ta cogoya fɔ an ye ka faridaw fɔ an ye ka sunnaw fɔ an ye ka musahabuw fɔ an ye n'an bɔra seliji la an bɛna don seli de la seli ye jɔn ni a dabaama cɛ ye n bɛ fɛ ka don ala ka so n bɛ fɛ ka ala kuma ɲɔgɔnya n bɛ fɛ ka mago jira ala la n bɛ na cogoya di i bɛ na seli la ten o la seli ko a ti daga fiyewu seliba fo k'a sɔrɔ i ka saniya n'i saniyara i ka fini saniyalen don i ka n'i ɲɛsin ala subhanahu wa ta'ala ma wifadun ila Allah ka na ala ma mina ala ma ka gɛrɛ ala la seliji y'o ye i bɛna don seli la i bɛ n'i jɔ k'i ɲɛsin ala ma ala ye ɲɛsinfa dɔ de di an ma n'o ye alikaaba ye ko an k'an ɲɛsin o ma mun ko don ala ka so don i bɛna don seli la i bɛ jɔ k'i tilen ka jɔ ka tilen kɔrɔ jumɛn bɛ a la ala i ye tilennenya de ɲini ne fɛ ko ne ka tilen ne ni n yɛrɛkun cɛ n ka tilen ni n ka denbaya cɛ n ka tilen ni n ka sigi cɛ ni n ka tilen n ka dugu cɛ ni n ka tilen n ka jamana cɛ ala ye ma dɔ wɛrɛ ɲini ne fɛ tilennenya kɔ wa ala kɛ n seere ne jɔlen filɛ ne tilennen filɛ jɔ kan ka jɔ ka tilen fo n'o y'a sɔrɔ bana bi maa min na n'o y'i bali tilennenya la i bɛna don seli la seli donkan ye jumɛn ye o ye takbiratul ihrami i bɛ n'i bolo kɔrɔta Allahu akbar bolo kɔrɔta kɔrɔ jumɛn b'a la ala kɛ jɔnni min jɔlen filɛ e ala ka se ɲɛkun tilenna ala kɛ ne seere ne ye n bolo bɔ diɲɛ baara bɛɛ la wa ala filɛ nin n bolo kɔrɔtara ala filɛ
ngoloti foila en dakuren flambo ala ka kan baraji ala ka nogoya am ala ka keli nogama misri njoli ala ka ke here ala ka ke here kima ka ke here duguma ka ke here jamanama bato minu mina ka kono ala ka mine ambe wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin. Juma almami ale nana don ni ka kutuba baka anye ka sɔrɔ ka juma joko fila seli ni alislamew ye an ka jɛ an k'o shira ɲɔgɔn fɛ. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، الحمد لله الذي وفق من شاء من عباده إلى الخير فليس عنه يعدلون، وحبب إليهم العمل الصالح فليس في غير مرضاته يطمعون، وأثابهم على العمل ثوابا جزيلا فإياه يحمدون ويشكرون. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. سبحان من نسب المساجد إلى نفسه وجعلها بيوتا للقدوم عليه، حث على عمارتها وصيانتها وجعل ذلك من أسباب السعادة وسبيلا إلى دخول الجنان ونيل رضا الملك الجبار. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فضله عظيم وجوده عميم. ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صاحب الخلق العظيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، اتقوا الله، فإن تقواه أفضل مكتسب وطاعته أعلى نسب. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، هذه المساجد بيوت الله، لها في الإسلام مكانة رفيعة وقدسية عالية. أضاف الله المساجد إلى نفسه إضافة تشريف وتعظيم، فقال عز من قائل: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أذن الله برفعها وعمارتها وصيانتها، وهي أحب البقاع إلى الله وأطهر الأسقاء عنده. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، الحمد لله الذي جعل المساجد بيوتا ليذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. عباد الله، إن التعاون على العناية بالمساجد والاهتمام بتنظيفها والجد في تطييبها والمحافظة على مرافقها من أعظم الأسباب المعينة على عبادة الله فيها. ألا فهنيئا لمن عمر بيتا من بيوت الله يبتغي بذلك وجه الله، وهنيئا لمن ساهم في بنائها ولو بالقليل ماديا حسيا ومعنويا، وهنيئا لمن كان من عمارها بالصلاة والذكر وقراءة القرآن وسائر العبادات. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وعمل متقبل مبرور وسعي مشكور وتجارة لن تبور برحمتك يا عزيز يا غفور. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التنادي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. An bɛ Ala fo ka barika da u la, Ala k'an bɛn sababa ma. O la Ala folen ka barika da ka sɔli dabɛnkundigi kan. Kulli shay'in sababan, diɲɛ foyi tɛ ni sababu t'a la. An bɛ so min kɔnɔ i n'a fɔ an karamɔgɔ ani min bɔra ni kɔnɔni ye sa ka kuma n'ale de tun bɛ wajuli la ka kɔ alimami ka kutuba ɲɛ n'o ye Amar Jara ye, Sheikh Amar Jara, Marifu Jara denkɛ don ka bɔ Sokala kɔnɔ. Ale de tun b'a la ka wajuli kɛ sisan ka kɔn ne ka kuma ye ka kɔ alimami ka seli ɲɛ. O la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ sen y'a sɔrɔ kana nin juma dɛnyɛla in na an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ n'o ma se ka na n'o ŋaniya bi yan an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabi an ma Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. An ka jamana n'o ye Mali, jamana fila t'an bolo dɛ, jamana kelen de b'a bolo n'o ye ba Maliba ye. An b'a ɲini Ala fɛ nin juma in yɛrɛ min selila o bonya n'o barika kama Ala ka basigi n'an ka jamana kɔnɔ. Minnu y'an kɔ alikiyama ta la ni silamɛw don ya Rabi an ma Ala ka hinɛ an'u na, Ala ka yafa kɛ an'u ma. An bɛ dugawu kɛ ka dugawu fanba bonya an ka jamana kuntigi, an ka jamana mara bɛ maa minnu bolo bi n'olu ka lasigidenw ye an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ n'u selila an fɛ yan. An bɛ foli kɛ jamana kuntigi ye son excellence général d'armée Assimi Goïta a n'a ka gouvernement an bɛ foli k'u ye. An yɛrɛ ka Segu faamaw bi yan an ni baara in daminɛ fiyewu ko in bɛɛ lajɛlen ka papier ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka kɛ juma ye a kɛra olu de ka yamaruya ye. An b'u fo gouverneur ma yan sɔrɔ nka a ka lasigiden bi yan n'o ye CAG ye, comité des affaires judiciaires du gouvernorat, ale bi yan Aboubacrine an bɛ foli k'a ye ka barika da k'a ye. O la an ka commandant kura Dawuda Jara taara min nana Dawuda Jara nɔ na n'o ye Alu Jara ye, ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ka fara an ka Segu marabolo ɲɛma maire ba n'o ye Nuhu Jara ye, ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan. An bɛ foli k'a ye ka barika da k'a ye k'a yira an ka faama ninnu na Segu ye diinɛ dugu de ye, Segu ye bonya dugu de ye, Segu ye karama dugu de ye. O la n'i y'an faralen ɲɔgɔn kan yan an kɔni bɛ Darusalami yan bi misiri bilenni n'a tɔgɔ ko misiri bilenni yan. Misiri in yɛrɛ sɔrɔla en 1963 ne ma fili ne ma ɲina a san 63 kan ka kɛ yan bi ye. An filɛ année min na 2026 misiri yɛrɛ ka kɛ misiri ye de b'a wele misiri bilenni don min na ka na se an jɔlen filɛ yɔrɔ min na ka kuma 2026 ka bɛn le 27 mars ma a bɛ bɛn san 63 de ma. An bɛ Ala fo k'a barika da. Ala bɛ wele yɔrɔ min na san 33 tɛ tulonkɛ yɔrɔ ye dɛ. O la an bɛ Ala fo ka Ala barika da k'a yira an ka faama minnu bi yan olu ka sababu an'u ka kɔrɔta an'u ka cɛsiri o de ye misiri in kɛ juma ye. Misiri tɛ kɛ juma ye ten dɛ, a bɛ kɛ ni faamaw ka yamaruya de ye. Faamaw ka yamaruyaw bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ baaraw ka sɔrɔ ka latigɛ ka Ala wele, Ala ye so in jɔ, Ala de y'a ka so jɔ, maa ma jɔ. Nka Ala ko a bɛ sababu don dɔ de la dɔ de bɛ baara kɛ, Ala tɛ jigin ka baara kɛ, a tɛ jigin ka misiri jɔ. Nka sababu de bɛ na, o sababu n'an ma olu fo kɛnɛ kɔnɔ yan Ala yɛrɛ bɛ jigin an na. O la an bɛ Ala fo, Ala faama foli kɔfɛ tuguni misiri in yɛrɛ bɛ kin min na, kin yɛrɛ ye Darusalami ye. Dugutigiw kɔnɔ min b'a la bi, dugutigiw kɔnɔ ale ɲɛ. Nka ɲɛna an ka se ale ka foli ma, imamu minnu tɛmɛna misiri in kɔnɔ ka se bi ma an bɛ foli k'u ye a ɲɛnama n'a balolen an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu don k'u bɛɛ lajɛlen ye Ala ka alijinɛ nɔgɔya n'u ye, Ala ka n'u sara Ala kira ka so. O la misiri in yɛrɛ
a bɛ quartier min na o Darusalamu de ye misiri dɔ bɛ ni misiri bilenni n'i ko misiri bilenni Segu ya yɔrɔ fila tɛ yɔrɔ kelen dɔrɔn de don a bɛ cogo bɛ Darusalamu yan de wa an bɛ Ala fo k'a barikada o tɛmɛnen kɔfɛ imamu fɔlɔfɔlɔ min nana ka misiri seliya a tɔgɔ de ye ko Zumana Haidara Ala ka hinɛ an la Ala ka yafa kɛ an ma Ala k'a n'a dayɔrɔ nɛɛma a ye Ala wele ni Alabato min kɛ misiri kɔnɔ Ala k'o k'a ye aljinɛ ye ya Rabbi ama Ala k'an ru diɲɛ ɲɛ Ala k'an lahara ɲɛ Ala ko k'a ka Ala yɛrɛ bonya kama Seydina Amadu hɔrɔma kama sɔli ala nabi ale tɛmɛnen kɔfɛ imamu ba filanan min nana ka na seli ni mɔgɔ ye yan o ye Burama Jara ye an bɛ dugawu kɛ a yɛrɛ ye Ala ka hinɛ an la Ala ka yafa k'an ma o tɛmɛnen kɔfɛ imamu sabanan min nana o ye Musa Dunbiya ye an bɛ dugawu don k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka Ala wele Ala ka yafa an ma Ala k'a n'a dayɔrɔ nɛɛma Ala kɛra ka sɔn o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ waati min na bi min bɛ imamuya la bi an filɛ waati min na sisan alimambaya bɛna di min ma alimamba ye min ye misiri kɔnɔ yan an bɛ Ala fo k'a barikada ale sigima ɲɛ kɔrɔ alhamdulilayi an bɛ Ala fo ni a ye k'Ala barikada n'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a fɛ o ye Madu Kulubali ye ale de b'a ɲɛfɛ bi ale de ye yan ɲuman misiri alimamba ye ka da darulaw ka imamu yafo ye mɔgɔ seli bi an bɛ Ala fo k'a barikada Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'a n'a wasa o tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a mɛn dugu dɔrɔn dugutigi de don gouverneur fole ni maire fole kɔfɛ an bɛ quartier min na Darusalamu de don Ala ye Darusalamu kafotigiya di mɔgɔ min ma a tigi bɛ yan Bɔkari an bɛ foli k'i ye ka barikada k'i ye ka Ala deli ye Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala k'an n'i wasa Ala k'an n'i kunnaja Bɔkari Boli an bɛ foli k'i ye ka barikada i y'o sɔrɔ i mɔkɛw ni i faw fɛ bi Ala ye kalifa kɛ e ma an bɛ dugawu k'i ye Ala ka hɛrɛ k'an ye jama ɲɛmɔgɔya ma nɔgɔn jama ɲɛmɔgɔya Ala b'a di maa min ka di a ye Ala y'i kɛ quartier ɲɛmaa ye k'i kɛ quartier ye ko tu tigɛbaa ye bi i b'i faw ni mɔkɛw place la an bɛ dugawu k'i ye sini kɛnɛ ani laban ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a dani ma Ala ko k'a ka Ala bonya kama Seydina Amadu hɔrɔma kama sɔli ala nabi o tɛmɛnen kɔfɛ misiri yɛrɛ ɲɛmɔgɔ comité minnu b'a kɔnɔ a musokulu n'a cɛkulu olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ Ala y'o di Ba Tijani Cɛrɔ ma ale bi yan n'ale ye Cɛrɔla kafotigi a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Darusalamu ma yan a b'an jɛla yan kafotigi bi yan an bɛ foli k'a ye ka barikada k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye Ba Tijani Cɛrɔ ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ale de ye comité bɛɛ fɛ misiri ale de y'a bɛɛ président ye an bɛ foli k'a ye ka barikada k'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a fɔ cogo min na n ko Ala tɛ jigi ka biriki da a tɛ biriki sɔn a tɛ tɔli da a tɛ kuran don nka a bɛ sababu nati misiri depuis a kunu ka se bi ma minnu ye dɔrɔmɛ kelen kelen don a la ka na se bi ma depuis a bɔgɔlama ka na se sisan a farilama a tɔlilama ma ka bɔ tɔli la ka kɛ béton ye an jigi b'a kan fɛnɛ sanfɛla in fɛnɛ bɛ yaala ka tila ka dɔ wɛrɛ ye a la an jigi b'a kan fɛnɛ yan faamaw bɛ yan an b'a f'olu de ɲɛna olu de y'an ka diɲɛ faamaw ye Ala ko n'i ɲɛmaa bonya ale yɛrɛ b'i bonya ninnu bɛ Ala ka nɔna place de la dugukolo kan yan n'u y'a kɛ k'a ɲɛ a b'u ni Ala cɛ n'u y'a kɛ k'a juguya an t'o ɲini Ala fɛ Ala ka n'o nɔgɔya n'u ma o b'u ni Ala fɛnɛ cɛ an bɛ tiɲɛ de fɔ ka Ala wele bɛɛ ye o dɔrɔmɛ kelen kelen bɔbaa ka na se a 20 bɔbaa ma fo ka na se bi Ala ye an garijɛgɛ musoba dɔ la o ka sababu senfɛ Ala nana an garijɛgɛ cɛba dɔ la min ye misiri in don a kɔ a disi la k'a ta an ka faamaw bi yan k'a ɲɛf'u ɲɛna k'a ɲɛfɔ Ala faama ɲɛna an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ a dɔrɔmɛ kelen kelen na a dɔrɔmɛ fila fila bɔbaa ka se a miliyɔn bɔbaa ma an b'a bɛɛ fo nka n'i ko i b'i fari fa bɛɛ tɔgɔ fɔ i b'i yɛrɛ nɛni fari fa dɔ bɛ fɔ nka dɔw tɛ fɔ o la minnu jɔra an min jɔra an balimakɛ min jɔra ka miliyɔn a kunna miliyɔn bɔ f'a bɛ kɔrɔtɔ a ka fɔ ko nin de bɛ misiri la an b'a fɛ ka nin de ɲini misiri f'a bɛ kɔrɔtɔ a fɔli kɔrɔ Ala ye nɛɛma k'a ye a ye Ala ka nɛɛma barikada ni silamɛw dɛmɛni ye a ye Ala ka nɛɛma barikada ni silamɛw magɛni ye a ye Ala ka nɛɛma barikada k'a bolo don a poche kɔnɔ ka Ala ka so jɔ an bɛ foli k'a ye ka barikada k'a ye tɔgɔw sera a ma k'an k'u fɔ n'o ye Sajɔ Jike ye ka bɔ Bamaɲarɛ ale bɛ kɔrɔtɔ de a k'a fɔ ko nin bɛ misiri la an ɲɛ bɛ misiri la cɛɲɛ min na ani misiriw filɛ kocogo min na nin a kɛnɛmana na a kɔnɔna an bɛ foli kɛ Sajɔ Jike ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu k'a ye ale de y'i bolo don a kunna wa a kɔrɔtɔ bɛ ko a ko hali nin kɔfɛ ni ko wɛrɛ bɛ yen a ka fɔ a ye an bɛ Sajɔ Jike fo k'a barikada a n'a balima bɛɛ lajɛlen a ye nafolo min don misiri in na Ala k'a k'a ye diɲɛ hinɛ k'a k'a ye lahara bɔda ye mɔgɔ kamana bɛ yɔrɔ min na an y'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ma n'a bɔra ye Ala ko k'a ka Ala yɛrɛ bonya kama Seydina Mamadu yɛrɛ jɔyɔrɔ kama Ala ko k'a n'a ye k'a jigi a kɛra Ala ɲɛna Ala k'a n'a sara Ala kɛra yɛrɛ hɔrɔma kama sɔli ala nabi o tɛmɛnen kɔfɛ an ka ɛriɲɔnɔ tigiw olu ye musaka belebeleba di ko olu ka dɛmɛ ye Jige ka dɛmɛ kɔfɛ olu ka musaka di bɛɛ ye dɔ di koyi dɔrɔmɛ kelen foba bɛ fo miliyɔn foba bɛ fo ɛriɲɔnɔ mɔgɔw k'u fo k'u barikada ka Tijani Koyita a denw bi yan a yɛrɛ tɛ balo la Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma ale denw ye musaka di ko k'a fara Jige ta kan ka misiri baaraw kɛ ni a ye o tɛmɛnen kɔfɛ
Amadou Dembélé ale yɛrɛ ye jɔyɔrɔba kɛ misiri in baara la. Amadou Dembélé hali n'a dɔnnen tɛ nin misiri in zɛlili la, a fa dɔnnen don. Ala ka hinɛ a fa la, Ala ka yafa a ma. A fa de y'i to nin misiri kelen kɔnɔ, Ala ka kalifa minɛ a la fajiri fɛ. Nafila seli la, a nana bɔra ka so ka na fajiri de seli. O nafila kɔnɔ a ye te turu, Ala ka kalifa minɛ a la. Ale denkɛ ale fana kɔrɔtɔn bɛ ni fɛn o fɛn fɔra k'a bɛ kɛ misiri in na, n'a ma kɛ sabanan a bɛ kɛ naaninan ye. K'an ka jɛ ka dugawu kɛ Amadu ye. Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye, a fa Ala ka hinɛ, Ala ka yafa k'a ma. An bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. O tɛmɛnen kɔfɛ Madu Koyita n'a denw olu fana ye bolo duguna kɛ Koyita la, ka foli k'u ye, ka barikada k'u ye, ani Umaru Ɲagando ka foli k'a ye, ka barikada k'a ye. An ka muso misiri muso minnu bɛ yan, diinɛ tɛ jɔ ni muso tɛ dɛ. Ayi, hali adamadenya tɛ sabati ni muso tɛ, maaba yɛrɛ tɛ sabati ni muso tɛ. Hali imamiya n'an b'o mina nin alimami muso da a tɛ yen dɛ, an m'a ye fɔlɔ. N'i y'a ye fana ko dɔ kɔnɔ b'a kɔnɔ. Ala k'an bɛɛ sababa ma. O musoba o ye Alima Jara ye, a n'a baarakɛɲɔgɔn minnu misiri baara kɛ, ka foli k'u ye, ka barikada k'u ye. Ka kɛrɛnkɛrɛnma misiri kamalen minnu bɛ yan, Ala kɛra y'aw ko fɔ, maa sɛbɛw y'aw ko fɔ, diinɛ bɛ jɛ ni denmisɛnninw de ye. Maakɔrɔba ninnu y'u ta kɛ dɛ. Hali n'i y'a jateminɛ an ka fajiri seliw n'an ka misiri seliw, a bɛɛ maakɔrɔbaw, denmisɛnninw ka dɔgɔ a la. Nka yan Darusalamu jeunes u farala ɲɔgɔn kan ka misiri in baara ka u sen n'u bolo don a la, ani u kunna nafolo. K'u b'a kɛ Ala jati de kama. Ala k'a ka denmisɛnninya, Ala k'a falen maakɔrɔbaya si la. Ala ka hɛrɛ ka na, hamina ko n'a ni Ala ta bɛ taa, Ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan. Ala ko k'a ka Ala bonya kama, Seydina Amadu hɔrɔma kama, sɔli ala nabi. An bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ Lasana Koyita fo, k'a Koyita Magalu, an bɛ foli k'a ye, ka barikada k'a ye. An bɛ foli lase Bakari Dunbiya ma. Misiri in ko ɲɛnabɔ baa don, a cɛ sirin bɛ su ani tile. Bakari Koyita, i ye min kɛ a kɛra Ala ɲɛna, Ala ka n'i sara. An b'a fɔ ko anw ye n ka yan sɔrɔ Ala ni sababu man dɔgɔ. I ye bɛɛ wele, carte sera bɛɛ lajɛlen ma. Imamuw bi yan minnu bɛ seli u ka misiriw la, minnu bɛ seli u ka kiw misiriw la, u ka misiriw tɛ juma misiri ye, farida misiriw don, a ma kɛ juma misiriw ye fɔlɔ. Ɲɛ b'o imamu minnu sigilen la, a ka ca cɛ 30 ye yan. Ɲɛ bɛ sirifilakaw la, Sɛki Maɲini, Sɛki Mazuru ka ko la bi yan. Ka foli se bɛɛ lajɛlen ma, sirifi fɛn fɛn bi yan ka foli se a bɛɛ lajɛlen ma. Alimami caman de bɛ kɛnɛ kɔnɔ, an bɛɛ welela ka Ayina, Ala ka so dayɛlɛ bi ka kɛ misiri ye. So in yɛrɛ la a mɛnna ko k'a kɛ juma ye bi don. N'o bɛnna marisi kalo tile 27 ma san 2026 ka bɛn juma don ma. An bɛ Ala fo k'a barikada, a silamɛ an ka Ala fo k'a barikada dɛ. Segu ye diinɛ dugu de ye, Segu ye bonya dugu de ye, faama dugu tɛ, fantan dugu tɛ, Segu ye diinɛ dugu de ye. An bɛ Ala fo k'a barikada. O tɛmɛnen kɔfɛ, Amadu Kulubali, misiri k'a kɛ juma ye, a papier ta ka segin a su n'a tile faama kumaw. An fa Amadu Kulubali ale sigilen filɛ, ale de y'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. A ka so dasinen filɛ misiri ma nin. Amadu, an bɛ dugawu k'i ka dugawu ɲini fɛ, a kɛra Ala ɲɛna, Ala ka n'i sara. I bɛ sira fɛn min, Ala k'i kisi o ma, fɛn min ka di Ala k'o nɔgɔya i ma. Ale de y'a papier ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ. Jeunesse président Koyita, i n'i ka jamakulu an bɛ foli k'a ye, ka barikada k'a ye. O la an ka faama minnu nana sa, an bɛ foli kuncɛ olu la. Olu jira aw la, ka sɔrɔ ka micro segin an ka imamu ma. Ala ye nin de nɔgɔya aw ma bi. Misiri in yɛrɛ nin y'a yɛlɛ a bɔgɔ k'a kɔnɔ, ka faridaw sela a kɔnɔ, ka n'a kɛ juma ye. A san 60 ni san 3 de ye bi ye. O kan ka Ala fo, o bɛna kira ka fatuli ma. Ala y'an ka kira fatu ka bɛn a san 60 ni san 3 ma. Aw y'u ka juma fana dayɛlɛ ka bɛn ka misiri joli Ala bato k'a kɔnɔ ka se bi ma a san 60 ni 3 ye bi ye. A silamɛ an kan ka Ala fo, ni Ala wele, ni maa ye Ala wele ko la bi min ni Ala ta bɛ taa, Ala b'a dilan. Wa a bɛ ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ, faama ninnu ko k'a fɔ a ye. Olu nana ya Ala jati de kama, olu nana ya adamadenya de kama. Nin si tɛ min ye Segu kan n'a bɔra Nuhu Jara la. U ko k'u bɛ fara anw kan ka nin juma in seli, ka fara an ka Ala wele jamana in ye, jamana min lahalaya min na bi, a dogon tɛ diɲɛ cɛ si la, a dogon tɛ diɲɛ muso si la. Ala de ko an ka wele an ka hamu na, wa bi ye Ala wele don dɔ ye a silamɛw. An ka Ala wele an ka hamu na, juma dayɛlɛ ye bi ye, Ala bɛ sɔn bi. An ka Ala wele bi, Ala bɛ sɔn bi, an ka Ala wele an ka jamana n'o ye Ba Maliba, Ala k'a basigi. Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ, Ala ka cɛ bɛn ni kanbɛn, Ala k'o y'a kɔnɔ. An ka denw Ala ka barika d'u la. Ala ka kalan nɔgɔya an ka kalandenw ye, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ni ka sɔrɔ ka dugawu kala ɲɔgɔn ye. Dugawu kalanw kɔfɛ an ye kuma galama tenkun nabaw la, u y'u ka nisɔndiya ani bonya kumaw fɔ. An ka jɛ an kɔlɔsira ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق خاتم لما سبق بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Tabarakallah, silamɛ an welela an ka communauté musulmane n'o ye silamɛ an ka maraden minnu farame ɲɔgɔn kan Dar es Salaam an ka kinba dɔ kɔnɔ ka u ka juma u ka misiri min bolo k'a ka juma misiri a dayɛlɛ ko fɔlɔ o ni juma seliko fɔlɔ ye nin ye. An welela ka na ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la, an bɛ se k'a fɔ jamanakuntigi tɔgɔ la, bawo gouverneur ka nɔnabila bɛ yan, préfet yɛrɛ tun bɛ yan, ne bɛ kuma maradenw tɔgɔ la. An kumana ka kɛ a seere ye juma fɔlɔ ka o seli ni misiri kɔnɔ Dar es Salaam n'a fɔra ko misiri bilenni san 63 misiri a y'o de kɛ fo ka se bi ma. Nka bi a b'a sanada la n'o ye ka kɛ juma misiri. Ayiwa o ye nisɔndiya ko ye an bolo min ye yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔso ye. Ka d'a kan baara in bɛɛ lajɛlen kɛra sariya kɔnɔna na. A yɔrɔ mɔgɔw o ye sariya ko fɛn o fɛn tubabu sariya walasa ka taa se yɔrɔ in ka juma misiri ma, hali ma k'a so yɛrɛ jɔ u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ a sira ma. O kumana o b'a jira k'a fɔ u bɛ ba min kan o ye silamɛya ba ye, o ye hɔrɔnya ba ye. O kumana an bɛ foli kɛ ka tanu ka waleɲumandɔn kɛ. An selila sisan juma fɔlɔ misiri in kɔnɔ. Silamɛw kɔni mana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ min ɲini n'o ye ɲɛmɔgɔ ye, o de ye ka dugawu kɛ jamana ye. Bawo an bɛ ko o ko la jamana, an bɛ dugawu kɛ jamana, Ala ka jamana de kisi ka jamana tanga. Ka dugawu kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ye, ka daminɛ ɲɛmɔgɔw la ka na fɔ kɔmɔgɔw, dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa ka ɲini Dar es Salaam kaw fɛ, ayiwa baara min na nin kɔrɔlen u bɛ deli ka kɛ n'o ye ka dugawu kɛ jamana ye, hali bi u ka dɔ fara o kan. An kɔni se ye fɛn o fɛn ɲɛmɔgɔ kunda ka dɛmɛ kɛ an b'o kɛ. Bon yanni ka se nin ma a mana kɛ cogo cogo an yɛrɛ silamɛ de ye. Donc n'i ye silamɛ ye nin ko in kan ka k'i ɲaniko, o kumana anw ɲaninen don nin kɛnɛ in kɔnɔna na. An bɛ dugawu kɛ, ayiwa bato minnu kɛra a kɔnɔ Ala ka olu jaabi. Ayiwa an bɛna bato minnu k'a kɔnɔ kɔfɛ tuguni hali bi Ala k'o bɛɛ labɛn. Mɔgɔw k'u hakili to jamana na, an ka hakili to ɲɔgɔn na jamana in kɔnɔ. Ni Ala nana ni nɔgɔya, n'an hinɛna ɲɔgɔn na, ni Ala sɔnna ma jamana in a bɛ lafiya. Alhamdulillah rabbil alamina. Ala ye bi jira an na, an bɛ a fo ka barika da. U ye misiri dayɛlɛ in Dar es Salaam n b'a fɔ n bɛ yɔrɔ min ma misiri bilenni, a misiri dayɛlɛ bi o hukumu kɔnɔna na n bɛ foli bila bɛɛ ye. Jama nana kosɛbɛ, faamaw nana, n b'u bɛɛ fo. A minnu ye musaka bɔ ka misiri in jɔ, n ka foliba b'u ye, ka daminɛ jigi la ka taa tɔw la. N da tɛna se a bɛɛ ma ni ɛri ɲɔnɔ mɔgɔw. Vraiment an bɛ barika da Ala ye, Ala ka ko tɔ hɛrɛ jira an na. N bɛ folikan min bɛ ne fɛ ka fɔ jama ye o ye nin ye. Ala k'a ɲɛ, Ala k'an minɛnko nɔgɔya, a diyara n ye kojugu. Voilà. Ne tɔgɔ ye Abubakar Boli, Dar es Salaam chef de quartier. Voilà. Ami. Misiri in dira communauté ma en 1963 par le maire Dramane Coulibaly, député maire en son temps. K'a ta o don ma ka se bi ma, malheureusement papier ma se ka dilan la. Ala nana ni sababu dɔ ye, an sera ka misiri rénové ka dɔ fara a kan. A rénovera ka dɔ fara a kan. Bi bi na a bi dan Segu misiri ɲɛnɛmaw fɛ. O kɛlen an hakili nana k'a fɔ an k'a kɛ juma ye. An k'a kɛ juma ye parce que an ni juma caman ka jan. Juma min b'a ni bani cɛ o ye Musa Jara ka misiri ye. Min b'a ni dɔgɔtɔrɔso cɛ o ye Silalakaw ka misiri ye. Juma bi saliw de la, donc ka ta o ma ka se o yɔrɔ ka jan.
pour que ka silamɛw surunya misiri la a ŋaniya nana n'an y'a miiri a baara gɛlɛyara nka a barika ala ye bi na papiyew bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ papiye yɛrɛ tun tɛ misiri na mais en mai an ya papiye sɔrɔ k'a fɔ yɔrɔ ye silamɛw ta ye a bɛ se ka misiri jɔ a la an continuera a fɛ pour que misiri ka kɛ juma ye wajibi papiyew de bɛ gouverneur bɛ décision ta pour que gouverneur ka décision ta service 12 de bɛna a lajɛ n'a bɛ sariya kɔnɔ u bɛna a lajɛ ni kɛlɛ t'a kɔnɔ u bɛna a lajɛ n'a tɛ maa ka yɔrɔ la nin bɛɛ condition remplilen service 12 in fɛ an y'a décider ka misiri in kɛ juma ye bi n'o ye le 27 mars 2026 ye an b'o de kɛnɛ kan a barika ala ye a kɔnɔna na maa caman ya dɛmɛ kɛ ma dɛmɛw kɛra a filɛ jɔ cogo min na n ko sababu dɔ y'a ni dɔ yira ɲɔgɔn na opérateur économique do a man d'a tigi ye a tɔgɔ ka fɔ o de y'a dilan nin na a fɛn bɛɛ bɔra Bamako a ka baarakɛlaw bɔra Bamako k'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ hali an tun ko an bɛ baarakɛlaw ta en charge a ma sɔn mais ni min y'a bɔ i yɛrɛ la ka tobili kɛ ka taa d'u ma u b'a dun fo ka baara ban bi na a tora dukɛnɛ in de ye a yɛrɛ y'o ye a cogoya la o ma ban an bɛn'o de ban an bɛ foli kɛ tɔgɔ fɔ ye gasi ye mɔgɔ ya ko kɛ n'an ko an b'a bɛɛ citer an bɛ mɛn kɛnɛ kan an tɛna an bila tɔgɔ fɔ la ala sago a sago alhamdulilayi arabili alamin kabini kalanyɔrɔ bɛɛ bɔgɔ misiriya la an ka kalanyɔrɔ jɔlen do yan fo ka se farafisiya ma musokɔrɔba tun bɛ kɛ ka yanfa ngala ni Ibrisa sababu la bɛɛ kɛmɛ ka yɔrɔ bila n'a fɔra ko balani show bɛ yen ou bien kɔɲɔ bɛ yen i bɛ yɔrɔ falen kalo kɔnɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila k'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka na kalanyɔrɔ la adamaden tɛ sen b'o la sitana bolo nka an b'a ɲini ala fɛ hali n'a kɛra mɔgɔ 10 ye an b'a ɲini a fɛ ala kira fo ka se saya ma ala kana an dɛsɛ kalanyɔrɔ tali la yarabi an ma min ye misiri jɔ ala ka barika don ala ka barika don a ka nafolo la ala k'a k'a yɛrɛ jinɛ sɔngɔ ye yarabi an minnu b'a kɔnɔ yarabi an ala ka barika don an ye yan sɔrɔ mali min jagite de sababu la hali n'a yɛrɛ tɛna a bɛ denmisɛnnin bila ka na seliji ta ko kɛ ɲuman ani seli suran kɛ ko ɲuman seli jɔcogo ɲuman k'an dege o la hali n'ala ye diɲɛ d'i ma a bɛɛ bɛ tila i la nka ye min k'a la i bɛ to kɔnɔ an yɛrɛ nakun y'o de ye an y'a ɲini ala fɛ yarabi an ma musokɔrɔba ni bali ma jara ala k'a mɛn an kɔrɔ a bɛ sɛgɛn min na k'i kɔnɔ kalanyɔrɔ la a bɛ ci bila bɛɛ ma hali n'i ma na a bɛ telefɔni kɛ k'i wele k'a na kalanyɔrɔ mɛ mɔgɔ tɛ kalan kɛ ma i bɛɛ de b'a k'i yɛrɛ ye nka adamaden t'a nafa dɔn mɛ ni saya nana don min na i ma i bɛna dɔw don o ye ne ka kuma ye halisa ala ka jama ala k'a yiriwa ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an bɔ Ibrisa bolo ala ka diɲɛnabɔ nɔgɔ an yɛrɛ ye k'an ka jamana bɔ bolo la ala ka hinɛ an ka dabaw la ala ka yafa k'u ma u y'an kɔn dali min ala k'o nɔgɔ an bɛ taa jɛmina ala k'o nɔgɔ ala k'o k'ala kira kan n'a bonya kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam an bɛ ala fo ka ala barika da an sigira kɛnɛ min kan yarabi ala y'a ɲuman tɛmɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔgɔn caya ala ka misiri dayɛlɛ caya ala ka jumaw caya an bɛ bi an bɛ segu ka bɛn ni le 27 mars 2027 ye segu Dar Salam misiri moi je suis le président de la jeunesse de mosquée Dar Salam misiri bilenni alhamdulillah an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka bɛn parce que misiri dayɛlɛ ye ko dɔ ye ala ko de don na donc an bɛ dugawu kɛ an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ fana an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔgɔn caya an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu ye misiri in dɛmɛ an farala an kan k'an dɛmɛ misiri in ko in na an bɛ dugawu k'u ye a bɔra nafolo min na ala ka caman bila a nɔ na ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma an farala ɲɔgɔn kan ne ye président ye tiɲɛ don mais n'i y'a mɛn président i ko a kɔmɔgɔ ne ni n ka jeunesse tɔ mɔgɔw de filɛ nin ye n bɛ foli bila bɛɛ ma mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ ale ni mɔgɔ minnu sen sera kan maa min ma se ka se an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ bɛɛ ye yarabi bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji an badenw an y'a fɔ
cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Segu Darusalam misiri bilenni ni a dɔnnen don ni o ye ale juma dayɛlɛn don min sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye ka don Mali jamana kɔnɔ misiri ala k'a kɛ silamɛya ka kelenya yɔrɔ ye k'a kɛ silamɛw bɛn yɔrɔ ye a dɔrɔmɛ bɔra nafolo minnu na ala ka n'u ban farikolo minnu y'a baara kɛ ala ka n'u jeni shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. Got